Communiqué numéro 38. The transition government follow with a great concern and deep amazement the communiqué of the National Security Council of Côte d'Ivoire. Ko Mali, Mali gouvernement, ko an ye kuma min mɛn, k'an ye kuma in mɛn vraiment, ko kuma in an y'a sɔrɔ ni concerné ye, an ye kuma in sɔrɔ ni kamakama ye, an ye kuma in sɔrɔ ni jɔrɔ ye, an ye kuma in sɔrɔ vraiment, a y'an degun. Kuma in bɔra Abidjan ka sécurité de conseil de da kɔnɔ. Held on the Wednesday, September 14, 2022, regarding the 49 Ivorian soldiers arrested at the international airport President Modibo Keita Bamako Senu on July 10, 2022. Ko kuma in kɛra ka basé Ivoire ka sɔrɔsi min minɛna, n'o ye sɔrɔsi 49 ye, Modibo Keita ka aéroport la Mali kɔnɔ, n'o kɛra July le 10 2022. And against whom the Malian justice opened the judicial investigation procedure for series of facts affecting, against whom the Malian judiciary opened the judicial investigation procedure for series of facts affecting, among other things. Ko kelen Mali gouvernement u y'u minɛ ka allégation k'u kan ka d'a kan u ye fɛn minnu kɛ, c'était des choses sérieuses qui étaient basées sur les choses concrètes. Among other things, ko fara ko wɛrɛw kan, national security and the internal security, ko national security o ni kɔnɔna sécurité problème na of the state, jamana ko, jamana ko la. The transition, the government remain national and international public opinion that by communique number 034 of July 11, 2022, he explained in detail the illegal condition under which this foreign force, including round 30 special force, arriving in Mali. Ko o minɛli kelen, Mali gouvernement ye communication kɛ, n'o kɛra communication 034 ye, n'o kɛra le 11 2022 July la, July o kelen o la, Mali y'a yira international communauté la, k'a yira legal condition, k'a yira bɛɛ la ko ko min kɛra, ko c'était illégal, under which the foreign force, including round third special force, o kelen sɔrɔsi 30, o tun bɛ sɔrɔsi mercenaire 49, o la mercenaire 30 tun b'a la. O mercenaire 30 la, c'était des special forces, c'était des special forces, c'est-à-dire special force de tun ye ni mɔgɔ ninnu ye, mɔgɔ 30 de tun b'a la, c'était des special forces. Donc an k'an da don dɔɔni special force la. Special force ye mɔgɔ min ye, a mɔgɔ kelen o kelen bɛ se ka dugu kelen ci, c'est-à-dire i bɛ se ka special force kelen bila Wolofobugu kɔnɔna la, Ala k'an kisi, a kelen fɔrɔlen don ka se niveau ma ka Wolofobugu minɛ, ka Wolofobugu bɔ k'a bi a kun kan, parce que u bɛ se ka bɔnw da, u bɛ se ka marifaw ci, c'est-à-dire ils sont entraînés pour vraiment pour créer des dégâts au bout de une heure de temps. Alassane y'o ɲɔgɔnna 30 de ci an ka jamana kɔnɔ, k'o fara mɔgɔ 19 kan, c'était des mercenaires, dire notre gouvernement, in possession of a weapon and a munition of war. Ko o maa min nana anw ka jamana kɔnɔ, ko marifaw de tun b'u bolo, marifa gansan tun t'u bolo, o ni marifa kisɛw, o marifa kisɛ minnu n'o o bɛ mɔgɔ o bɛ kɛ mɔgɔninfin bolo de guerre dɔrɔn de kama. U mana dɛ k'u bɛna Mali garder, u mana k'u bɛna sécurité kɛ Mali la, ko marifa de tun b'u bolo. O marifa dɔrɔn tɛ dɛ, o ni marifa kisɛw, mais marifa ni marifa kisɛ min tun b'u bolo, o marifa bɛ ka ci Ukraine ni heure de la. Donc Alassane ye mɔgɔw labɔ Abidjan ka na an ka jamana kɔnɔ avec des armements de guerre pour venir faire quoi au Mali à la première place, dire notre parole de la communication du communication, monsieur Abdoulaye Maïga, son excellence, without a mission, order or authorization, while canceling the identification and the real military professional as well as the precise purpose of the presence in Mali soil. Eh, Ala na kɛra, kuma tɔ bɛ diya ni sa. Ko maa minnu nana, ko non seulement u nana k'a sɔrɔ autorisation t'u bolo, n'an ka gouvernement kumakan ye, maa minnu nana, non seulement autorisation t'u bolo, i ye faamu, non seulement autorisation t'u bolo, and while canceling the identification, en même temps u y'u ka identification fɛnɛ, u y'o fɛnɛ dogo, c'est à dire u y'u tɔgɔw changer k'a yira k'a fɔ k'u tɛ militaire ye, autorisation t'u bolo kelen. Ka tila k'u ka identification changer o ye fila ye. I ye faamu? As well as the precise purpose of the presence on Mali soil. Ka tila ka na Mali kɔnɔ, autorisation t'u bolo. En même temps, u kɛlen bɛ k'u ka identification kan e dogo ka yira k'a fɔ ko professionnel b'u la, u mana comme des militaires, ka tila ka na tugun an ka jamana kan sans autorisation. Alassane Dramane Ouattara y'o de kɛ Mali kɔnɔ. Mes chers Ivoiriens, mes frères Ivoiriens, il faut enlever Alassane Dramane Ouattara au pouvoir. Ce n'est pas un homme normal. Il est déril. Il n'est pas la tête sur les épaules. C'est un fou, c'est un bandit, c'est un vagabond, c'est un mercenaire, c'est un criminel. Alassane a humilié la Côte d'Ivoire. Plus de 27 millions de la population. Alassane a humilié la Côte d'Ivoire encore pour une fois. Non seulement il a assassiné les Ivoiriens en 2010. Maintenant, Alassane vient de vous humilier encore une fois. Vraiment, l'histoire va se souvenir de ça. In addition, contrary to the declaration of the Ivorian authority, Koko Fara et Ivorian autorité ka déclaration fɛnɛ kan. Non seulement on a sans autorisation, non seulement Ivoire fɛnɛ kila ka nkalon tigɛ tuguni. MINUSMA official informed of the statistic of the soldier by the Minister of Foreign Affairs and International Cooperation had clearly indicated in the reference note verbal ko o kelen sisan Mali ye MINUSMA contacté. An ka ministre des Affaires étrangères n'o ye Diop ye, o ye MINUSMA contacté ka MINUSMA ɲininka ko ni soldat minnu nana an ka jamana kɔnɔ ko est ce que k'olu d'u bila ka na. Non seulement a y'u sɛbɛnni k'u ma, a tila k'u wele tuguni ka kuma u fɛ verbalement. A ye MINUSMA sɛbɛnni min kɛ, MINUSMA Pro numéro NV 226, sɛbɛnni min kɛra ka taa MINUSMA ma, a numéro a lettre 226, o sɛbɛnna 2022 on July 27 2022. Donc, a lettre in ci ka taga MINUSMA ma July 27 2022. Juillet 2027. Juillet 27 2022. That these soldiers were not part of the nation's support element. Consequently, no legal basis can now justify the present, even their mission in Mali. Donc, MINUSMA ko Mali ma, ko ni soldat minnu nana Mali kɔnɔ, ko non seulement the soldiers were not part of the national support element, ko Alassane Dramane Ouattara ye soldat minnu ci ka na anw ka jamana kɔnɔ, ko ni sɔrɔsi ninnu, ko il fait pas partir des nationaux éléments. C'est-à-dire MINUSMA ko k'u tɛ ni mɔgɔ ninnu dɔn, ko ni mɔgɔ ninnu ma na olu ka bila kama, ko wa k'u tɛ olu ka éléments fɛ. C'est ce que la MINUSMA a dit. Alassane n'est qu'un menteur. Mes chers Ivoiriens, il faut enlever Alassane Dramane Ouattara au pouvoir le plus vite possible. Consequently, no legal basis can now justify the presence. O kelen, MINUSMA kelen k'o fɔ, o b'a yira k'a fɔ ko y a pas de droit légal. Non seulement Mali m'u invité, u ko k'u nana MINUSMA min kama, non seulement MINUSMA fɛnɛ ko olu ma na n'u ye. Donc o b'a yira k'a fɔ ko conséquemment, ou ce n'est que des mercenaires. Ils n'ont pas, ils n'ont aucun, they have no right to be in the Mali soil. A bɛ komi ne ka don avion kɔnɔ dɔrɔn k'a fɔ ko n bɛ taga Abidjan sans visa. Non seulement tɛ se ka tɛmɛ aéroport yɛrɛ fɛ fɔlɔ à la première place. Américain yɛrɛ t'i la don u ka avion yɛrɛ kɔnɔ fɔlɔ pour que i ka se k'a fɔ k'i bɛ taa Abidjan yɛrɛ fɔlɔ. C'est à ce niveau que Alassane Dramane Ouattara est bandit. C'est autant grave que Alassane Dramane Ouattara est bandit. Donc, au kelen, o y'a yira k'a fɔ there is no legal now that can justify the presence, even less the mission in Mali. Non seulement u ka présence Mali kɔnɔ, c'est illégal. An tɛ se k'an da don yɛrɛ fɔlɔ u ka mission yɛrɛ la fɔlɔ. Combien de lois a été violée? Non seulement kelen, u nana ka sɔrɔ Mali a ma fɔ Mali ye, o ye loi violée. Fila, u nana an ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ u ka identification tɛ tiɲɛ ye. Saba, u nana an ka jamana kɔnɔ avec des faux passeports. Naani, u nana ka sɔrɔ militaires tɛ, avec d'autres professions. Duuru, u tɔgɔw t'u tɔgɔ ye. Wɔɔrɔ, MINUSMA ko k'u t'u dɔn. Wolonfila, ko wa fɛnɛ ko u man ka jigin Mali yɛrɛ dugukolo kɔnɔ. Similarly, the director in charge of American Affairs at the Ministry of Foreign Affairs of the Federal Republic of Germany received an audience on Monday, August 7, 2022. O kelen o kɔfɛ, Mali tila ka Américains ka affaires étrangères ye faamu k'o fɛnɛ wele ka ko o lasigi o ni Germany fɛnɛ Federal Republic of Germany o ni Germany fɛnɛ ka foreign affairs ni mɔgɔ fila u y'u sigi receiving audience Monday o kɛra August le 7 août le 7 ka n'u sigi ka kuma ni Mali gouvernement ye. At the Minister of Foreign Affairs and the International Cooperation had clearly indicated that no German agency, let alone the government. Segin, American Foreign Affairs, oni Germany Foreign Affairs, oni Mali German Mali Mali Foreign Affairs, olu sigi ka kuma, olu ko k'olu ma o sigi ka fɔ kɛra le août le 7 2022, u y'a fɔ k'a yira k'a fɔ ko affaire internationale coopération ko clairement ko foyi tɛ olu ni agence ni ɲɔgɔn cɛ, ils n'ont rien à voir, l'air long de gouvernement. Non seulement agence min bɛ Mali kɔnɔ, i ye faamu, olu ma na ni ninnu ye spécialement Germany gouvernement ou bien Amérique gouvernement, c'est-à-dire c'est ça n'a rien à voir avec les contingents d'aménagement. Ce n'est rien Amérique t'a dɔn u t'u bɔyɔrɔ dɔn. Germany gouvernement, Germany ambassadeur t'u dɔn a t'u bɔyɔrɔ dɔn. U ka gouvernement yɛrɛ kɔni tɛna sigi da dɔ la. Ambassadeur bɛ mun kalama, gouvernement bɛ bɔ mun kalama o la. Mes chers Ivoiriens, il faut enlever Alassane Dramane Ouattara au pouvoir. Vous avez un bandit dans votre palais. Alassane, you should be quiet and let our generation build our future. Alassane e kan k'i makuni an ka génération ka Afrique bɔ ni faden sagoya jɛ in na. Donc o kɛra Amérique Foreign Affairs kumakan ye, o ni Germany Foreign Affairs kumakan, affaires étrangères kumakan ye, k'a yira k'a fɔ k'u ka fɛn tɛ nin na, u t'a dɔn, u m'a bin, u m'a mɔ, ils n'ont rien à dire. C'est-à-dire ninnu ye bandiw de nalen ye, c'est des vrais mercenaires et mercenaires envoyés par Alassane Dramane Ouattara. Si Alassane Dramane Ouattara dit que ça c'est faux, pourquoi il n'amenait pas le cas dans son congrès? Pourquoi Alassane Tetrani a problème à congrès là? Mali gouvernement m'a Fila had no contractual link with the Ivorian element arrested at the airport. Ko wa fɛnɛ a bɛ juguya dɛ, kɔnɔntɔn a y'a sɛbɛn kɔnɔntɔn. Mohamed Ismaël Doumbia a y'a sɛbɛn kɔnɔntɔn, a ye taa nɔfɛ dɛ kɔnɔntɔn. Ko wa maa minnu nana ni Alassane ko ko bi ko olu ka sɔrɔsiw de don, ko o mɔgɔ ninnu ko il n'avait rien de contractuel, i ye faamu, avec had no contractual link with the Ivorian element arrested at the airport. Ko c'est-à-dire ko contrat foyi tɛ olu ni Abidjan ka ni mɔgɔ minnu nana dugu an ka dugu kɔnɔ. Américain ko ko contrat foyi tɛ ninnu olu ni mɔgɔ ninnu cɛ. Germany ko ko contrat foyi tɛ olu ni mɔgɔ ninnu cɛ. By consequently, his country has nothing to do with it, either directly or indirectly with the people. Ko ale ka jamana ka foyi tɛ nin na, ko either directement ou indirectement k'u ka jamana ka foyi tɛ nin na. Alassane doit quitter au pouvoir sans délai, despite the seriousness of the fact surrounding this case. Mali was kind enough to support the mediation effort of a Togolese Republic. Bien vrai qu'il y a évidence bɛɛ b'an bolo. Bien vrai qu'il y a prévu bɛɛ b'an bolo. Bien vrai qu'en bas donc ce que Alassane voulait faire au Mali. Mais Mali y'i to bɛɛ la k'a ta ni Ala ye, k'a ta ni kira ye, ka tila ka Togo médiateur to yen a k'i da don nin ko in na walasa ko ka se ka dilan da imiyam. I b'a dɔn ko Ala tɛ jigin ka kuma mɔgɔ fɛ. A b'a dɔn Maliyɛnw bɛna prédiction dɔ fɔ aw ye. A b'a dɔn ko Assimi Goïta bɛ bɔ CEDEAO la. Parce que nin Ala ka ci de ye quoi. Parce que Assimi a essayé k'a ko labɛn avec grandeur. Donc grandeur de ye nin las'an ma tan. Mali karamɔgɔw, aw minnu taara Assimi deli, vous êtes condamnés ka bɔ ka yafa deli Mali bɛɛ fɛ, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ. Mali karamɔgɔw, an minnu taara an ka palais kɔnɔ ka taa an ka président deli ka bɔ ka taga nin ka taa an ka karamɔgɔba Aïdara ka so kɔnɔna fa jama la. Aïdara, ne b'a dɔn i ye mɔgɔ ɲuman de ye. Vous êtes obligés. Ansar Dine est obligé de sortir et pour dire que vraiment olu tun bɛ ka yafa min deli, vraiment olu bolo ko silamɛya ko de don, u kan ka bɔ k'u fortifier, k'u rectifier pour que an ka karamɔgɔba Aïdara a ka bɔ Mali histoire la tariku la, parce que il ne mérite pas ça. Moi je demande ça à Aïdara parce que Aïdara ko ka di ne ye. Aïdara, ne b'i deli Ala na kira kama bani bɔ i k'i tɔgɔ jɛya, parce que i y'a kɛ Ala de kama. Mais ne y'a f'i ɲɛna n ko maa min bɛ ka kɔlɔsi wuruden baga b'a tɛgɛ la, a bɛɛ ni Ala na kira cɛ, o ye munafiki de ye. Ya dasi da o ye musurukuya tamasere fɔlɔ de ye. Donc i bɛ bɔ Ala na kira kama, i b'a fɔ a maliyɛn denw ɲɛna ko musuruku de donn'i kan walasa k'i tɔgɔ clarifier. Sinon n'i m'a kɛ Hayidara, a bɛ bila i jamu na dɛ, n t'i nɛgɛ dɛ. N'i m'a kɛ Bani, a bɛ bila i jamu na dɛ, parce que nin kɛra an bɛɛ de sigilen ɲɛna k'u bɛ t'i ta otage la k'i tɔgɔ sanumanba in tiɲɛ. I bɛ bɔ, i b'i tɔgɔ clarifier. Despite the seriousness of the facts surrounding the case, Mali was kind enough to support the mediation effort of the Togolese Republic, the only framework for setting the file of the 49 Ivorian mercenaries. O bɛɛ la, Mali sɔnna ka Togolais ka Togolais basigi bisimila walasa u bɛ se ka sigi ka kuma nin ko in kan sur les mercenaires. In the press release from the National Security Council of the September 14, 2022, the Ivorian government insists on the innocence and that of the 49 soldiers arrested. Consequently, the transition government note with a deep amazement that the Ivorian government has just recant in the space of 11 days. Eh, ala na kira ne nin fɔ aw ye surukati kɔnɔ yan kunu sa. Eh, maliyɛn ne nin fɔ aw ye sa. Ko donc ko o bɛɛ kɛlen, nin preuve bɛ yiralen ko kunu le 14 2022, Abidjan National Sécurité tila ka bɔ tuguni ka bɔ ka nkalon tigɛ bɛɛ ɲɛna ko min fɔra k'a ban. 11 jours plus tard, Abidjan gouvernement sɔrɔ ka audace sɔrɔ ka bɔ ka nkalon tigɛ tuguni devant le monde, dire Maïga son excellence, a y'a fɔ anglais, a y'a fɔ tubabukan de la tan. In the press release from the National Security Council, September 14, 2022, Ivorian government insists in the innocence and that of the 49 soldier arrested. Consequently, the transitional government note with a deep amaze that the Ivorian government has a just recant in the space of 11 days. Eh, ala na kira. Ko vraiment, ko Mali gouvernement maloyara. Mali gouvernement vraiment se ka da la. Mali gouvernement se ka bila kunkolo la. Ko au moins de 11 jours, ko jamana jumɛn bi tu yɛrɛ ma ka bɔ tuguni ka nkalon tigɛ tan au moins de 11 jours, ka bɔ ka nkalon tigɛ devant le monde au moins de 11 jours, ka sɔrɔ u kun bɛnna mun kan. Malgré la gravité des faits qui entournant cette affaire, le Mali a bien voulu accompagner les efforts de médiation de la République togolaise, unique cadre de règlement du dossier des 49 mercenaires ivoiriens. Dans le communiqué du Conseil national de sécurité, le 14 septembre 2022, le gouvernement ivoirien insiste sur son innocence et celle des 49 militaires arrêtés en conséquence. Le gouvernement de transition note avec une profonde stupéfaction que le gouvernement ivoirien vient de se dédire en l'espace de 11 jours. En effet, il a reconnu sa responsabilité dans sa déclaration officielle liée par le ministre directeur du cabinet du président de la République de la Côte d'Ivoire. Alassane n'est qu'un menteur. Mami Sona, k'a fɔ k'ale jo t'a la devant tout le monde, il y a 11 jours de seulement de 11 jours seulement de cela. Mais bi, kunu, a bɔra ka nkalon tigɛ bien bien bɛɛ jɔlen ɲɛna. Monsieur Fidel Sarassoro, le 3 septembre 2022, à Lomé, à ces termes. A bɔra k'a fɔ bɛɛ ɲɛna Lomé, le 3 septembre, k'a fɔ ko Abidjan jo t'a la devant le monde. Mais kunu, monsieur Sarassoro s'est arrêté devant les Ivoiriens et les mentir devant les yeux. C'est comme ça Alassane a emprisonné tout le monde qui sont en prison en Côte d'Ivoire. Les Ivoiriens, vous êtes obligés de prendre votre destin en main. Vous ne pouvez jamais dire que vous êtes fiers d'être Ivoirien et laisser ce monsieur qui n'est même pas Ivoirien à la première place dans votre palais. Vous ne pouvez pas dire que vous êtes fiers d'être Ivoirien et laisser ces bandits dans votre palais. Vous ne pouvez pas dire que vous avez un président qui n'est qu'un menteur. C'est du honte, c'est devant le monde. Il faut aller regarder YouTube, il faut aller regarder la télé. C'est fait devant le monde. Eh Alassane Ouattara, vous êtes foutus. Vous êtes foutus de jamais. ITC Assimina. La Côte d'Ivoire déplore que les manquements et des incompréhensions aient été à l'origine de ces événements fortement regrettables. C'est ce que la Côte d'Ivoire a dit. La Côte d'Ivoire, soucieuse de maintenir des relations de bon voisinage avec le Mali, c'est ce que la Côte d'Ivoire a dit à Lomé. S'engager en respect les procédures des Nations Unies ainsi que les nouvelles règles. C'est ce que la Côte d'Ivoire a dit il y a 11 jours de cela. Et dispositions maliennes édictées relatives au déploiement des forces militaires au Mali. C'est ce que la Côte d'Ivoire a dit il n'y a que 11 jours. Et oh, mes frères ivoiriens, vous ne pouvez pas laisser un menteur au pouvoir. ATC, ni Alassane gouvernement kumakane, il n'y a que 11 jours de cela. Soro, Sarasoro, septembre le 3, bel et bien noté. At the original of the event, highly regret. Ivar ko, koni mun kera Mali kono, kule ni accident mi, kule ni komi ga Mali kono, ko ulu nimisara, no nimisali ko dai, na Abidjan kumakane. Highly regret. Mami ko kale nimisara aka koketala. Orekla ka bokunu ki djoko le Mali a pris les 49 en otage. Je vous ai dit que mami chitane ont trois défauts. Mauma chitane moro son sabar be chitane moro la na idia dala na mi dia dala mais c'est kuma nka. Chitane moro be galonte. Chitane moro be cholike. Wa chitane moro be moro fra. Alassane a trois, tous les trois qualités. Alassane c'est un chétanique devant vos yeux. Abidjan, vraiment, je suis désolé pour mes frères ivoiriens. Côte d'Ivoire, anxieux to maintain good relationship. Ko Abidjan me fait ka relation subtilement ni an Mali cɛ. Neighborhood an ka kɛ sigiɲɔgɔnma kelen ye. With the undertaking to respect United Nations procedure. Ko an ka bɛn ka United Nations UN ka procédure bonya ɲɔgɔn fɛ. That the new Malian rule and provision enacted relating to the development military force in Mali. Ko Mali ka militaire minnu bɛ fanga la bi, ko olu b'u ka sariya bɛɛ bato dorénavant. C'est ce que Sarasoro a bien dit il y a que 11 jours de cela. Such a serious reversal on the part of the state authority only aim to manipulate and hinder the manifestation of the truth. Bon, et qu'à la dire, au bout de 11 jours, Abidjan filɛ ka manipulation kɛ, wa ni manipulation bɔra u ka autorité de kan. Donc, nin b'a gɛlɛya Mali n'u ka se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni. Driving by the desire to diversity, for adversity. Donc, u bɛ ka nin kɛ, ko, ko, Job ko, Maïga ko, ko ils sont conduits pour seulement créer, de l'adversité entre les deux pays. They are driving the desire. C'est-à-dire, faut s'y mandouer qu'adversité adversité créée en jamana kɔnɔ. The Ivorian gouvernement accuse Mali of having taken hostage. Donc, Abidjan gouvernement bɔra ka Mali accusé ko Mali ye olu minɛ hostage là, mais il a oublié qu'il est en record, il y a que 11 jours de cela. Alassane ni barika bɔra hadamaden kan i bɛ kɛ tan de. Ni hadamaden jasira i bɛ kɛ tan de. Ni Ala y'i ban hadamaden na i bɛ kɛ tan de. Ni ma barika banna i bɛ kɛ tan de. Ni ji da musow ɲɛ la i bɛ kɛ tan de. Ni ji da denw ɲɛ la i bɛ kɛ tan de. Ni bagara fantanw ma i bɛ kɛ tan de. Ne y'a fɔ Alassane ma n k'a ka diɲɛlatigɛ banna don min na a ye muso in minɛ k'a bila kaso la. Fo n'a y'a sɔrɔ muso de ma Alassane bange n'o sen jeli n'o bolo jeli a taara mɔgɔ wɛrɛ ba bila kaso la, walahi bilahi da bɛ maa ye Alassane da tɛ Alassane ye. Da bɛ maa ye a da tɛ Alassane ye fo ka sa san ma. Hostage the Ivorian soldier ignoring the obscure condition and the breach that led to the indictment by the Malian Corps of 49 mercenaires Ivorians. Hostage Ivorian soldier ignore the obscure. Donc, Abidjan bɔra sisan k'olu tɛ olu ma u ka k'u yɛrɛ laɲina u ye mɔgɔw minɛna kun min na condition min na 49 soldats minɛna kun min na. The transition government emphasized that it is inclusively in his capacity as the president of the Superior Council of the Judiciary that the Colonel Assimi Goïta. Donc Assimi Goïta yira k'a fɔ ko nin ko in t'ale bolo tuguni, a bɔra ale ka bolo kan, nin ko in bɛ exclusivement a bɛ Mali sariya ka bolo de kan dorénavant à bon entendeur salut. Le gouvernement de la transition souligne que c'est exclusivement en sa qualité de président du conseil supérieur de la magistrature que le colonel Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État, a indiqué à la partie ivoirienne la nécessité de considérer la situation de certaines Maliennes objet de mandat d'arrêt et international. C'est cette attitude responsable du président de la transition qui a été malheureusement perçue par les autorités ivoiriennes comme une prise de l'otage. Ko parce que Assimi Goïta y'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲuman ye. Ne m'a fɔ Simo ɲɛna k'a ka sabali. Ne m'a fɔ Simo ɲɛna n ko ni mɔgɔ ɲini ka wusa ni i ka wusa ni bɛɛ ye jɛ min na k'i ka taa jɛ wa i ka taa terikɛ wɛrɛ ɲini. Wa Assimi Goïta i bɛ ne dante lamɛn. Je vous jure son excellence. Ni ma ne lamɛn, ni ma bɔ CEDEAO la, u bɛna manipulation wɛrɛ min k'i la, o ka jugu ni Alassane Dramane Ouattara filɛ nin ka mun k'i la. Assimi ni mɔgɔ yɛrɛ y'i la, e ye guerre-kɛla de ye, ne y'a f'i ɲɛna n ko ne tɛ se ka guerre ɲɛf'i ye. Mais Assimi, l'art de l'exécution, moi j'ai maîtrisé ça. L'art de l'exécution, moi j'ai maîtrisé ça. Moi j'ai le doctorat dans ça. Moi si c'est l'exécution, il faut les donner. Il faut. Moi aussi, plus de 20 ans d'expérience. Ça c'est en anglais. Build to last. Build to last. Il faut construire pour que ça ne tombe jamais. Il faut. Build to last. Build to last. Build to last. Il faut. Ka fɛn builder, ka fɛn sigi ɲɔgɔn kan, i n'a fɔ ko so, walasa a kana bɔ k'a bin fo ka diɲɛ wuli. Build to last. Il faut. Build to last. Donc, ni mɔgɔ bɛ ka kuma i fɛ, an tɛ k'an sigi yan dɔrɔn ka kuma. An ka jamana de bɛ kɛlɛ la. An bɛ ka conseil d'i ma n'o o expérience de. Je continue. À la décision du gouvernement ivoirien d'avoir transformé un dossier judiciaire et une crise diplomatique et par conséquent de saisir la CEDEAO, le gouvernement de la transition souligne qu'il n'est nullement concerné par cette procédure devant l'instance communautaire. Aussi, il indique à la CEDEAO que l'affaire des 49 mercenaires ivoiriens est purement judiciaire et bilatérale. Eh, Allah nakira la ilaha illallah, je répète pour la troisième fois. Eh, tiens, tiens, mais c'est comment la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammad Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Mali gouvernement ko, à la décision du gouvernement ivoirien d'avoir transformé un dossier judiciaire, ko Abidjan gouvernement kelen ka bɔ ka kɛ mananakan fɔ ye, k'a fɔ k'olu ye dossier judiciaire dɔ bila ka taga CEDEAO la, ko donc ko k'a yira k'a fɔ CEDEAO mɔgɔw la, i ye faamu, ko nin dossier, i ye faamu, ko Abidjan ye mun bila ka taga, ko Mali t'o jate fosi ni bo tɛ. Awɔ. Ko nin crise diplomatique a par conséquence de saisir la CEDEAO, le gouvernement de la transition souligne qu'il n'est nullement concerné. Ko Abidjan ye kuma fɛn fɔ kunu, ko ça ne concerne pas le Mali, ko n'i ye Mali yɛrɛ ɲininka nin na, ko nin ye bo, ko fali sara boci banna. Awɔ, fali sara boci banna. Mali mago tɛ nin kuma in na, nin kuma bɛ komi n'i ye bo ci fiɲɛ la quoi. I faamu. It is a responsible attitude of the president. The decision of the Ivorian government to have transformed a judicial file into diplomatic crisis and consequently to seize the ECOWAS, the government of the transition emphasized that it is in no way concerned to this proceeding before the community of Bari. Nous ne sommes pas concernés. Nous ne sommes pas concernés. Donc, Assimi vient de déclarer qu'il n'a pas de respect vers la CEDEAO. Simo, Simo Bolé, aïe, mon pression peut marcher ça. N'est pas comment président fait quoi, quoi. Ça n'est Assimi relation de builder de distance. Ça dit c'est spirituel. Wallahi billahi président mène la main. Ne m'a fait yana azana. Mon président me boka degré sien bi, me boka kuma do ko, ne m'a fait ben Maliki Traoré ne m'a fait kunu. Donc Assimi voilà ça ka déclaration de 600. Le moment donc Assimi a fait ko à la décision du gouvernement ivoirien d'avoir transformé un dossier judiciaire à une crise diplomatique et par conséquent de saisir la CEDEAO, le gouvernement de la transition souligne qu'il n'est nullement concerné par cette procédure devant l'instant communautaire. Aussi, il indique à la CEDEAO que l'affaire de 49 mercenaires ivoiriens est purement judiciaire et bilatérale. Il met en garde contre toute instrumentalisation de la CEDEAO par les autorités ivoiriennes pour se soustraire de leurs responsabilités vis-à-vis du Mali. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi alhamdu. Walillahi alhamdu. Walillahi alhamdu. Walillahi alhamdu. Hey, Ala na kira cɛkisɛya tɛ kuma mugu ye la ilaha illallah. Simbo Simbo i babara moyi Simbo babara moyi la hawla wala quwwata illa billahi lazil hakim ji CEDEAO sara maximum de partage s'il vous plaît mec la limbla CEDEAO ko bana malien a benala na kira Assimi ko il met en garde kabe CEDEAO be bla garde la kabla kangari blinda CEDEAO bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ Poutine ye kanga sugu min da n'o ta ye ko ni maa ma y'a bɔ a yɛrɛ la ko ni maa min bolo k'a ba ye den wolo ko n'i ko k'i bɛ manipulation fɛn fɛn don nin kɔrɔ ko fo k'i sa i t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni. Assimi dit qu'il met en garde Doumbouya, il met Doumbouya en garde, il met Damiba en garde, il met le président de Togo en garde, il met le président de Ghana en garde, il met le président de Niger en garde. Il met le président de Nigeria en garde. Il met le président du Tchad en garde. Tout homme qui essaie de manipuler les manipulations d'Alassane Dramane Ouattara, après avoir montré toutes les preuves, ils vont dealer avec Mali, de gré ou de force. Moi, j'ai dit hier à Doumbouya et Damiba qui sont condamnés de sortir pour se justifier. Ils ne m'ont pas écouté. Abado ne fa on yana malion ndila kan fa ka teme ngo mo ni fi ko mo son mo fladron be diɲɛ kɔnɔ que cela soit très clair ko ɲɛnama bɛ kɛ maa min ɲɛna a bɛ nin don a la ou bien a b'a makun ou bien ko kolon bɛ kɛ maa min ɲɛna a b'i da don a la walasa ka kɛ ko ɲuman ye ou bien a b'a makun o mɔgɔ fila dɔrɔn de bɛ diɲɛ kɔnɔ bolo kɔ ni bolo ɲɛ de bɛ diɲɛ kɔnɔ. Mali nɔgɔlen don malien den bɛɛ kan ka na k'a nettoyer ni maa ma y'i makun Mali nɔgɔlenya kan i ye mɔgɔ jugu de ye. An ka jamana dɔgɔyara, an ka jamana attaquera. Doumbouya ko ko ale ni Assimi ye fa kelen ba kelen, Damiba ko k'ale ni Assimi ye fa kelen ba kelen, Togo président ko k'ale ni Assimi ye fa kelen ba kelen. Alassane bɔra ka nin kɛ, olu ko ko olu ye mɔgɔ ɲumanw ye, olu ko k'olu bɛ Afrique de fɛ, olu si ma bɔ ka kuma. Donc cela rend, ils sont either good or bad, il n'y a pas deux demi-mesures. Et le Mali a pris ses responsabilités. Nous sommes tellement fiers de notre digne président parce que c'est ka kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ nin kan quoi. Mais bɛɛ b'i ba bolo quoi, i ye faamuya. Cɛ ye ko kelen pe de o e se k'a fɔ k'i bɛ Dante fɛ dɔ bɛ taa k'a bɛ taa ne kɔrɔfɔ e sigilen ɲɛna e t'a fɔ o tigi ɲɛna e se ka Dante kɔrɔfɔ ne sigilen ɲɛna dɛ. Dante ne ye fa kelen ba kelen ne balima de ye Dante, Dante ne teri de a ma foyi kɛ ne la munna e bɛ n'a kɔrɔfɔ ne ɲɛna. Dante cɛ Idrissa de filɛ nin kɛra a bɛ k'i tɔgɔ cɛ i kɔfɛ quoi n'i se k'o fɔ dɔrɔn i ni Idrissa bɛɛ i mɔgɔ min taara ne kɔrɔfɔ i n'o bɛɛ kelen. Donc o de kɛra nin ye bɛɛ ɲɛna u bɛɛ nana ka n'u yɛrɛ yira an y'u minɛ ka ɲɛ i b'a fɔ an balo mun ɲɔgɔnna ka na. Et Abidjan bɔra ka nin manako kɛ a si ma lettre ci fɔlɔ a si ma bɔ ka fɛn déclarer ni rien. Mali ye 24 heures d'u bɛɛ ma, ils ont tous entendu u bɛɛ tun bɛ se ka bɔ k'u ka déclaration kɛ. Moi j'ai même averti Doumbouya, j'ai dit Doumbouya il faut sortir pour montrer votre position. Ala na kira ne dɔgɔnin ne ninnu bɛɛ lajɛlen i ye faamu, c'est mes petits frères ne y'o de fɔ anw ɲɛna n ko jama ɲɛmɔgɔya ye jama ɲɛmɔgɔya de ye jama ɲɛmɔgɔya laban ye fɛn kelen pe de c'est l'exécution, ce n'est rien que ça. Ce n'est rien que ça. C'est-à-dire, fɛn dɔ de bɛ yen, baara dɔ de b'i ɲɛma, i bɛna i b'a exécuter a bɛɛ baara. N'i se k'a exécuter, bɛɛ tun bɛ se ka baara in kɛ. C'est tout. On t'amène les problèmes et toi tu décides. C'est tout. Le problème était devant tous ces dirigeants de l'Afrique, de l'Ouest, de la CEDEAO. Ils devraient décider. S'ils pouvaient dire que Alassane, vous êtes à l'erreur, ou Mali, vous êtes à l'erreur, mais au Boumakou. Donc de quel côté? On ne peut pas être neutre. La neutralité, ça n'existe jamais, même c'est Dieu. Donc, l'histoire va juger nous tous. Donc, Mali bɔra CEDEAO la Malien, a bɛ se k'o ta k'o sɛbɛn parce que Mali y'a yira, Mali a donc, Assimi y'a yira bɛɛ la que lui n'a pas, toute CEDEAO est son ennemi. C'est ce qui est, c'est la vérité. Parce que Mali ko, Mali a fɔ bɛɛ ɲɛna, voilà. To the decision of the Ivorian government to have transformed a judiciary into diplomatic crisis and consequently to seize ECOWAS, the government of a transition emphasized that it is no way concerned by the procedure before the community body. Que nous ne sommes pas concernés. Ça veut dire que le Mali n'a pas de respect vers la CEDEAO. On ne les respecte pas. La CEDEAO, c'est non granta. Parce que nous quittons comme ça, il faut qu'il y ait Mali là. Tu peux dire que tu n'es pas d'accord avec le procureur. Mais qu'à certains Mali là. Non, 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 non. Tu ne peux pas dire ça. Le Mali, c'est un État. Donc, CEDEAO ye bali de. Assimi m'a fɔ ko a mago tɛ Alassane ka kuma la dɛ, a m'o fɔ dɛ. A m'o ka mago tɛ Nigeria président ka kuma la dɛ. A ko de k'a mago foyi tɛ CEDEAO ka procédure la. A fɔra ɲɛna k'a bɛ nin to yen, ne m'a fɔ n ko Sinbo dakantigi don. K'a mago t'a la. Also, they tell ECOWAS that the case of the 49 Ivorian mercenaires is a purely judicial bilateral. Ko ka tila k'a fɔ CEDEAO ɲɛna, non seulement mago tɛ CEDEAO ka procédure la kelen fila, ka tila k'a f'u ɲɛna ko ni 49 mercenaires in ko nin ye bilatéraux problème de ye ko et puis c'est judiciaire. Ka tila k'a fɔ tuguni, he warned against any instrumentalization ECOWAS by the Ivorian authority evade the responsibility vis-à-vis to Mali. Ko wa ko ni Abidjan ye iko CEDEAO mɔgɔ manipuler jamana o jamana, cette fois-ci il s'adresse au président, hein. Allez, partagez, je vous en prie. Cette fois-ci, il s'adresse au président de la République des Républiques. Non, Assimi les ennemis et tous en garde. Pourquoi on est venu là? Notre génération va construire l'Afrique. Vous êtes condamnés de devenir des hommes. Vous n'avez pas de choix. Alors, vous croyez que les gens sont au lit? Ça ne va pas chez vous. De quelle planète vous habitez? Nous ne nous Les gens peuvent détruire le monde avec leur téléphone. Vous êtes en train de jouer dans les années et 1960. Vous êtes fous ou quoi? Ces gens-là sont maudits là. Mais c'est pas possible. Il ne peut même pas passer pour soi-même. Hein? Mais ça ne va pas ces gens. Il ne peut même pas réfléchir. Ah, pour Afrique de au Banon, au Afrique de ça c'est fini. On vit dans un monde civilisé. Les gens ont accès aux informations. Ah ben aussi qui font là, quand jamana gérer comme il faut au Banon. Ça c'est fini. Quand vous êtes au pouvoir, vous êtes obligé d'exécuter. On ne peut plus manipuler. Allez c'est qu'à allez pigeon c'est qu'à manipuler. Allez chien te manipuler tout. Nous ma chien ka dun dans la bana. Allez allez bichio. Si ni c'est encore do suru kono bébé ça. Comment toi ramadou. Donc les présidents africains, vraiment je suis désolé pour vous hein. Vous êtes condamnés d'être des hommes dignes et des hommes sincères. L'Afrique est destinée à avancer cette fois-ci. C'est pour cela que la reine Elisabeth est morte. Dieu l'a enlevée parce qu'il a considéré le Badenekan. Yani la reine Elisabeth Kassane a fɔ ye n ka so la yan. N ko mɔgɔ dɔ bɛ nalen Mali la. N k'a bɛna ka a bɛna bɔ a bɛ bɔ Angleterre de ka na Mali la. I y'a faamu, n k'a bɛ bɔ England de ka na Mali la. N ko parce que n ko gundo bannen bɛ Angleterre. N tila k'a fɔ ye n ka so la yan. N ko n'i y'a ye Angleterre bɛ si camanba sɔrɔ, n ko gundoba dɔ de b'a jukɔrɔ. N y'o bɛɛ fɔ a ye royauté. O kɔfɛ o tile fila tile saba reine ma sa. Yanni reine ka sa, an b'a bolo fintogo ye. N k'a tun bɛ ka farafinw de sɔn dumuni na. Donc tous ces dirigeants africains qui sont en train de jouer les jeux et tous ils vont mal finir. A fɔ ko ne de y'a fɔ aw ye. Maliyɛnw a bɛɛ ni subahana wa taala cɛ ne bɛ Ala de bato ne tɛ nkalon foyi tigɛ aw ye. Ani Ala subahana wa taala bolo de bɛ ɲɔgɔn bolo nka cɛ an ma foyi fara Ala kan. La ilaha illallah سيدنا محمد النبي ورسول الله صلى الله عليه وسلم وحده لا شريك له له الملك وله الحمد هو كل شيء قدير بالحق. À la Donc, j'avertis encore les présidents dirigés de l'Afrique, il faut changer. Vous n'avez pas de choix. Vous ne pouvez, c'est-à-dire, on sait qu'à aussi. Donc, Assimi a montré deux choses ici. Il a montré qu'il ne fait plus partie de la CEDEAO. Il n'a pas de respect vers les CEDEAO, les présidents. Et il les a mis eux tous en garde. Il a montré que ce ne sont pas des hommes dignes. Car Alassane vient de les insulter et de les convoquer. Ni les sortir pour dire un mot. Galon temena bolila e munye eko kito kebeko ye galon temena bolila. The transition government, while retiring its attachment to peace, security, and centering all good neighborhood relationships, specify that for the respect of its sovereignty, its national security, and the vital interests of its people, it will not yield to no blackmail or intimidation. Eh, Assimi Goïta. Eh, Allah, Allah ka Assimi Shimaya, Afoko Amina. Eh, Allah ka Assimi Baloanye, Malion, Afoko Amina. Eh, Malion, Allah ka Assimi Baloanye, Ya Rabbi Allah. Eh, Assimi, Allah ki Shimaya. Eh, Assimi, eh, Assimi, Ya Rabbi Allah, ala kana k'i ma fisiri wale Assimi. Eh Assimi. Eh Assimi. Eh Assimi, ye mɔnɛ bɔ maliyɛn denw na sa. Eh Assimi, ye mɔnɛ bɔ africain na. Eh Assimi. Assimi ko ko ka da Mali ka bonya kan, Mali ka souveraineté kan, an ka jamana ka national sécurité kan, an ka jamana ka balo kan, an ka jamanadenw kanu kama, ko Mali tɛna to yen hadamaden si k'a fɔ k'i bɛ blackmail kɛ anw na, k'i b'anw détourner, i y'a faamu, k'i b'a fɔ k'i bɛ jinɛmoriya k'anw na, ko k'a essayer k'i b'anw intimider, ko nul au monde, il va laisser nul personne ni Ala bɔra la, maa si tɛ diɲɛ kɔnɔ o jamana ma wolo, Mali bɛna jamana min to yen, i k'a fɔ k'i b'anw intimider, ko o banna. Ma God bless Mali and preserve Malien. Ko ala ka Malien denw balo ni ka Mali garder, ko ala ka Mali sigiyɔrɔma don. Ne bala Maliens, ni y'aw ka président kumakan ye, ni y'anw ka président kumakan ye, notre président a bɛna bɔ CEDEAO la. Assimi n'a plus de choix. Assimi ala de nana dɔw jaabira, an ka kasiw jaabira, CEDEAO nana a yɛrɛ yira, u bɔra kɛnɛma, aw kun ɲɛ b'a fɛn fɛn la, Damiba, il n'était pas juste. Ali Mamadou, Mamadi Doumbia, il n'était pas juste. Mamadi Doumbia avait l'option de sortir et parler. Il n'a pas fait. Il n'a pas fait. Il faut être un homme juste. Malien ne bo ne te galon tigɛ, n tɛ dɔn kɛ ni misigi man di ye, wa n tɛ n fari siyɛn n'a tɛ ŋɛɲɛ. Mamadi bɛ taa bo kɛ ɲɛgɛn na, i n'a fɔ k'an bɛɛ bɛ taa bo kɛ ɲɛgɛn na cogo min na. Mamadi ni Ala tɛ da ka sunɔgɔ, hadamaden de don. C'est un jeune frère. Il avait l'option. Galon de tigɛra, baga de kɛra dɔ ma, a ko k'a ni maa min ye dugu kelen ye, a ko k'a ni maa min ye fa kelen ba kelen ye, ko dɔ de kɛra o tigi la a sigilen ɲɛna. Mamadi était condamné pour montrer sa position. Il avait 24 heures, il n'a pas fait. Damiba avait les mêmes options, il n'a pas fait. Sénégal avait... Et le jour que Macky Sall est venu manipuler le Mali, qu'est-ce que Sonko a fait? Ousmane Sonko, au moins de 24 heures, il est sorti. C'est ça qu'on appelle un leader. Les jours que le petit de Tchad là, et à quelle déclaration et fou qu'est-ce que Sonko a fait? Le même jour, Sonko a un discours. C'est ce qu'on appelle un leader. Et c'est tout est basé sur les facts. Tout est basé sur les facts. Donc, Maliens, on a président seulement Badin, ni n'a qu'à lettre, à Buraka ni Ira, the Ministry of Territory Administration and Decentralization Government Spokesman, Acting Premier Ministre, Colonel Abdoulaye Maïga, son Excellence. Je répète pour la troisième fois. Donc, Maliens, on a gouvernement seulement Bain, ni ne ou communication, ou Buraka Munda Ama, Kango Minango Faron, le gouvernement de la transition, tout en retirant son attachement à la paix, à la sécurité et aux relations séculaires de son voisinage, précise que pour le respect de sa souveraineté, sa sécurité nationale et aux intérêts vitaux de son peuple, il ne cédera à aucun chantage ou intimidation. Que Dieu bénisse le Mali et préserve les Maliens. Donc, yani nga dunga sagwe flanana et lettre wɛrɛ bɛ n bolo yan tuguni, ni n bɔr'o kalan na n bɛ lettre bila, mais entre temps n bɛ Diop ka audio k'a la, a k'a lamɛn, a ye mun fɔ a k'o lamɛn entre temps et a b'a partager. N'o bɔra yen, n bɛ sɔrɔ k'a ka u ye lettre min ci ka taga gouvernement ma, gouvernement ye lettre wɛrɛ min ci ka taga fɛnɛ, u ye mun fɔ kɔnɔna la, u kɛlen ka bandi mɔgɔ ninnu minɛ, a k'o fɛnɛ lamɛn. N'o bɔra, an m'an da don an ka jamana kumakan na pendant au moins 30 minutes, machallah. Maximum de partage, a kana taa yɔrɔ si, a y'a partager. Je veux plus de partage, s'il vous plaît, plus de partage, c'est très très important. A y'a partager, a y'a partager, a y'a bila ka taga fan bɛɛ fɛ. Histoire de bɛ ka créer aw sigilen ɲɛna Maliyɛnw. L'histoire est en train de créer devant nos yeux ici, il faut pas manquer. A b'a lamɛn n'aw tulo b'a la quoi. Porte-parole du gouvernement, le colonel Abdoulaye Maïga. Bonsoir, monsieur le ministre. Alors, vous avez un communiqué important du gouvernement par rapport à la situation des militaires ivoiriens détenus au Mali. Merci infiniment. Au nom de nos plus hautes autorités, j'ai l'insigne honneur de délivrer le communiqué numéro 38 du gouvernement de transition, communiqué dont la teneur suit. Le gouvernement de la transition a suivi avec une très grande préoccupation et une profonde stupéfaction le communiqué du Conseil national de sécurité de la Côte d'Ivoire tenu le mercredi 14 septembre 2022 au sujet des 49 soldats ivoiriens arrêtés à l'aéroport international président Modibo Keïta Bamako Sénou le 10 juillet 2022 et contre lesquels la justice malienne a ouvert une procédure d'information judiciaire pour des faits graves touchant entre autres à la sécurité nationale et à la sûreté extérieure de l'État. Le gouvernement de la transition rappelle à l'opinion publique nationale et internationale que par communiqué numéro 034 du 11 juillet 2022, il a expliqué en détail les conditions illégales dans lesquelles ces forces étrangères, dont une trentaine de forces spéciales, sont arrivées au Mali en possession d'armes et de munitions de guerre, sans ordre de mission ni autorisation, tout en dissimulant les identités et leur profession réelle de militaires, ainsi que l'objet précis de leur présence sur le sol malien. En outre, contrairement à la déclaration des autorités ivoiriennes, la MINUSMA officiellement saisie du statut de ces militaires par le ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale avait clairement indiqué dans sa note verbale référencée MINUSMA. Donc, les Djobouka communiqué officiellement devant le monde. Donc, communiqué numéro 34 du gouvernement de la transition. Le gouvernement de la transition informe l'opinion internationale et nationale que le dimanche juillet, donc Nikerouka et lettrine, où est Moutse Katakasisan et international là, où Klenga ni zone bien nous mene, Kananga Jamana Konala, yefam. Donc, et au Bella, Alsa, au Beka Kuma. Donc, au Kélé 600, gouvernement Mounefo, Sunday 10 between 11 a.m. and 1 p.m., 2 aircraft register coming from the Republic of Côte d'Ivoire, carrying 49 Ivorian soldiers with the weapon and the munition of war, along with the other military equipment, a lander and Précis International Airport. Konindon, le 10 juillet, où on a avec des avions militaires. Coming from, carrying from 49 people, on y bin kononton, Ivoirien, with the weapon, on nous marfao, militaire waru, on nanga jamana kono, yefum. Thanks to the professional of the Malian Defense and Security Force, it was established that the 49 Ivorian soldiers were illegal on the national territory of Mali. The soldier, including about 30 special, the rare professional militaire, 4 different versions were put toward the soldier. Ils ont donné 4 différentes versions à Sinisteklin to justify the presence of a Mali territory, namely the mission. Ou ka version c'est version nani, Sinisteklin. Confidentially, the national within the framework of the multidimensional mission integration, United Nations stabilization of Mali MINUSMA, the security logistic based on the airline Sahelian aviation and the protection of the German contingent of the information officially defend and security force. Malian immediately contact the Ivorian counterpart, the letter that claimed that they were unaware of the presence of the Ivorian soldier arrest in Mali. Wa o kelen Mali Abidjan gouvernement contacté. Mali kelen Abidjan gouvernement contacté. Abidjan gouvernement ko kulu te foyi kalama ni mɔgɔ bi naani ni kɔnɔntɔn na. Adamaden bɛ se ka nkalon tigɛ cogo jumɛn ka se nin cogo la? Les Ivoiriens, vraiment, le monde est en train de vous regarder. Hein. The transition government recalled that in the case of the version put forward by the foreign soldier arrested, the deployment of a personal military as well as the armament is a rigorous frame by procedure, which has not taken respect. Donc, Ivoiriens ko t'a don. Mais de toutes les façons, ou bado ou t'a don, ou de la Mali, ce n'était pas la manière de rentrer dans notre pays. In addition, when questioning by the Malian authority, the MINUSMA indicated that he has no schedule relating on July 10, 2022. Au bɛɛ kɔfɛ, MINUSMA tila k'a fɔ ko hali n'o y'a sɔrɔ olu kun ko mɔgɔ ninnu ka na, ko olu kuma rendez-vous kuma d'u ma u ka na jouer le 10 juillet u ka na Mali kɔnɔ. Il n'avait pas de rendez-vous de venir au Mali. The transition government, after analyzing all the facts And without a prejudgment. O kelen an ka jamana mɔgɔw ye ko bɛɛ lajɛ ka sɔrɔ u ma jugement foyi k'a la. Follow up with well reserved for this case by the judiciary authority note the following breach of the offense. O kelen de Maliyɛnw kelen ka Abidjan gouvernement contacté, u kelen ka aménagement contacté, u kelen ka lajɛ ni mɔgɔw nana ni tɔgɔ kolonw ye, u kelen ka lajɛ u nana ni avion fila ye, u kelen ka lajɛ u donna ni militaire fɛnw ye. O kelen Mali ka sɔrɔ k'a ka procédure daminɛ. Procédure fɔlɔ kɛra mun ye? Failure to inform the Minister of Foreign Affairs and Cooperation International Community through official channel regarding the deployment of a military Ivoirian. Mali ka pénalité fɔlɔ kɛra mun ye? N'i ko k'i b'i ka militaire sariya di, i bɛ jamana wɛrɛ militaire la don jamana wɛrɛ kɔnɔ, a ye nin partager Ivoirien k'a sɔrɔ, c'est très très important. I kan ka fɛn fɔlɔ min kɛ, i ye faamu, i kan ka fɛn fɔlɔ min kɛ fɔlɔ, o ye mun ye fɔlɔ? I kan k'i ka jamanadenw, i kan ka ministre des affaires étrangères de informer fɔlɔ yanni i ka bɔ fɔlɔ k'i b'i da don nin ko la. O ye fɔlɔ ye. Yanni k'a fɔ k'i bɛ jamana, k'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ la don mɔgɔ wɛrɛ ka jamana kɔnɔ, i bɛ bɔ fɔlɔ, i bɛ bɔ fɔlɔ de. I bɛ lettre de ci fɔlɔ ministre des affaires étrangères ma yanni k'a fɔ k'i bɛ militaire wɛrɛ la na jamana wɛrɛ kɔnɔ. Ko o premièrement, Abidjan ma se k'o kɛ ka ɲa. Filanan kɛra mun ye? Flagrant violation of the provision of article 38. U tila ka article 38 fɛnɛ violer, flagrant délit of the Malian Penalty Code criminalizing attack on the external security of the state including territory integrity. An ka jamana sariya kɔnɔna la, i ye faamu, an ka jamana sariya kɔnɔna la, article min ye article 38 ye, u y'o fana violer, n'o ye code criminel ye, ka da kan u nana an ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ u m'an ka foreign affaires étrangères écrit. N'o kɛra, an ka foreign affaires fana kun kan k'u affaires étrangères fana kun kan k'u réécrit ka sɔrɔ ka yamaruya d'u ma. Ko u ma se k'o kɛ, u ye violation filanan fana kɛ, n'o ye article 38 ye. Sabanan ye mun ye? Violation of a civil aviation legislation which provide that 3.1 all flights are required to produce the passenger manifest and the cargo manifest before taking off. U ka violation sabanan kɛra mun ye? Aéroport aviation registration procédure, u y'o fana violer. I ka avion man ka bɔ i ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ i ma avion minɛlen jamana wɛrɛ kɔnɔ ka sɔrɔ i m'a enregistré. I ye faamu? En même temps ka manifeste fana signé yanni ka bɔ i ka nin ka na jamana wɛrɛ kɔnɔ. O kan o loi ye loi min ye, o fana loi, o loi tɔgɔ ko 3.1. I ye faamu? O ye fɔlɔ ye. Filanan fana kɛla mun ye tuguni? Aviation programme, programme violation fana la. The manifest must be highlight the identification of all passagers on each flight. Wa maa ma bɛ avion kɔnɔ, a bɛɛ kan ka enregistrer, maa minnu bɛna le, u tɔgɔ n'u jamu, u n'u bɔyɔrɔ, u ka fɛn bɛɛ lajɛlen, o fana ma kɛ. Naaninan kɛra mun ye tugun? Violation of the custom product provision on the one hand and one to the other hand. U kan ka violation wɛrɛ kɛra procédure ye mun ye? N'i nana jamana kɔnɔ, i bɛ bɔ de, bɛɛ n'i ka passeport de bɛ na. I bɛ ka passeport don, mɔgɔ min ka passeport vérifier, o b'a lajɛ, n'a tilala a b'a don i bolo. An fɛn fɛn nana, an bɛɛ bɛ fɛn fɛn voyager, ne bɛ voyager tuma bɛɛ, i bɛ ka passeport de di i dontɔ Amérique aéroport kɔnɔ. Mɔgɔ tɛ na n'a ye dɛ, i muso tɛ taa di, i fa tɛ taa di, i yɛrɛ b'i ka passeport de n'i bolo ye. Donc bolo dɔ in b'a segin i ma. Donc o fɛnɛ violer tuguni. Donc Mali ma kɛ sɛkulukulu ye. Those governing the temporary importation regime provide by the provision of article 112. U y'o mun kɛ? U ma se k'o mun kɛ nin ye? O article mun violé? O article tɔgɔ ko article 112, article 113, article 269, article 270, article 273 of the law 2022-013. Y'o fana loi fana violé an ka jamana kɔnɔ. N'o loi sigira June le 23 2022 on the Custom Code of the Republic of du Mali. Ni Mali République et avion aviation et douane, Mali République et Mali aviation, Mali douane, Mali douane ka sariya, y'o fana violé. In the view of this shortcoming and offense committed in the context of the deployment of this 49 mercenaires Ivoiriens, the transition government considered to be mercenary as it defined by the OAU Convention on the Elimination of a Mercenary in Africa. O kelen ka nin bɛɛ ne bɔra ka sariya mun fɔ aw ye sisan, o bɛɛ violé kɔfɛ de, Mali y'a yira k'a fɔ ko nin 49 soldats, ko c'est des mercenaires. N'o sariya sunba sigilen bɛ Afrique loi yɛrɛ kan, Mali yɛrɛ loi tɛ, n'o loi tɔgɔ ko OAU. O sariya kɔnɔna la, n'o ye Afrique mercenaire loi ye, u y'o de violé. C'est ça qui a les rendu des mercenaires. Vive la transition, vive le Mali, vive Assimi Goïta, vive notre gouvernement. The disastrous purpose of those arrests was clearly to break the dynamic of the refondation and the security of Mali. Koni mamunga nali ni mɔgɔ 49 ka nali k'a kun nana u mana dɔwɛrɛ la ka Mali ka sigi ka Mali ka existence ni k'o violer, as well as the return to order, walasa Mali kana segin sariya ɲuman kan. U nana o de kama. In response to this incident, the transitional government decide 1. Terminate with the immediate effect the protection activity of the company Aerial Sahelian Aviation Service. O kelen, non seulement Mali y'u ɲaganta, o kɔfɛ tugun Mali ye contrat min tun bɛ Mali yɛrɛ ni Sahelian Aviation cɛ, Mali y'o o loi, Mali y'o o contrat tigɛ o yɔrɔ bɛɛ la. By foreign force and demand the immediate departure from Malian territory. Mali tila k'a fɔ k'u ka avion ta joona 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 u ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. O kɛra fɔlɔ ye. Filanan, Mali tila ka mun wɛrɛ kɛ? Invite the airline Sahelian Aviation Service to entrust henceforth its security to the Malian Defense and Security Force. U tila k'a fɔ u ɲɛna tuguni, i y'a faamu, ko Sahelian Security Aviation ko u ka ko Mali dalen t'u la tuguni, k'an dalen t'u la, u ka an tɛ fɛ u ka na an ka jamana kɔnɔ tuguni. Sabanan, transition this file to the competent judicial authority. U tila k'a di tuguni sariya bonba ma, Mali sariya tila k'o kɛ. Naaninan, make available to the competent judicial authority the 49 Ivorian soldiers arrested. The transitional government congratulate the valiant defense and the security of Mali for the vigilant. O kɔfɛ, Mali tila k'an ka maa minnu tun bɛ ka baara kɛ aéroport la, maa minnu sera ka to u minɛ la, Mali gouvernement kɛla ka bɔra k'olu fana féliciter u ka baara la, k'u janto u ka jamana souveraineté la. Given the threat and the risk, ni nana ni ko in conséquence n'a a kɔlɔlɔ jateminɛ, the transition government no count on the collaboration of the population and urge them to report to the security force defense and security any suspicious fact worthy of interest. Ko ka da kan ko ninnu y'an ka jamana lasiran, u y'an ka jamana lase kɔlɔlɔ ma. O kelen, an ka gouvernement bɔra ka communication kɛ k'a yira maliyɛn den bɛɛ la ko n'u ye fɛn fɛn qui n'est pas normal, qui est abnormal, k'u ka bɔ k'a ɲɛfɔ u ka gouvernement ɲɛna. The government of the transition ensures to preserve a century all relation between the Malian people and the Ivorian people. Ko o bɛɛ la, an y'an ka discours kalan k'a fɔ k'an ka relation b'an ni Ivorianw cɛ, an ka bɛn o n'an ka karama k'u bɛ fɛ k'o réserver, u tɛ fɛ foyi ka b'o la. Is in a solidarity with the Ivorian authority, certain disturbed by the illegal presence of the 49 soldiers. Ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ni 49 soldiers minnu an ka jamana kɔnɔ ko c'était illégal. Ivorian in Mali, without the knowledge and without the valid authorization of the Ivorian authority, the transition government will also like to rely on the cooperation with the sister republic of the Côte d'Ivoire so that all light is shared on after my God bless. Ko fɛnɛ kɔfɛ tuguni, an ye discours kalan k'a yira k'a fɔ bɛɛ la ko an bɛ fɛ nin ko in ka tigɛ sariya de la walasa nɔgɔ ka bɔ a la, a ka kɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛna. Moi, je veux que Assimi ni mɔgɔ ninnu ka jugement, qu'il soit jugé devant le monde et que ça soit télévisé devant le monde. An ka gouvernement ye lettre min sɛbɛn k'a ci ka taga aménagement ma, o de filɛ nin ye, o ni aménagement ka réponse. Quelle honte, Bakary Sylla. Quelle honte. L'aménagement, intégrité nationale unie pour la stabilisation du Mali. Clarification sur les liens légaux au contractuel entre les militaires ivoiriens arrivés à Bamako le 10 juillet 2022, Sahel Aviation Service, contingent alliant de MINUSMA. La MINUSMA note que les éléments ivoiriens ont été déployés à Sénou, Bamako, pour assurer la sécurité à la base des NSC allemands dans cette même localité, au lieu de Tombouctou, où est basé le contingent ivoirien de la MINUSMA. Il apparaît que certaines procédures n'ont pas été suivies et à la mission s'efforce de mieux comprendre comment cet dysfonctionnement ont pu se produire afin d'éviter qu'il ne se reproduise à l'avenir. C'est ce que l'aménagement a dit. Il continue. 2. Relations contractuelles, sous-contractuelles entre le contingent allemand et des tiers. L'aménagement n'a pas connaissance d'un contrat entre l'Allemagne et des tiers pour la protection de la base allemande, des NSI, des NSE. Des mesures ont déjà été prises pour renforcer la gestion des NSI. 3. Nombre de NSI présentes à la MINUSMA à leur lieu de déploiement. Les politiques des Nations Unies autorisent les pays contributeurs de troupes et de police à déployer des éléments nationaux de soutien pour fournir des services à leur contingent à titre national. Chaque contingent a la responsabilité d'informer la MINUSMA tous les moyens de nombre des éléments nationaux de soutien déployés selon les déclarations des contingents au mois de juillet 2022. Le nombre total de NSC au Mali s'élève à 609, y compris 471 soutenant le contingent allemand, 33 Banglais, 7 Cambodgiens, 5 Tchadiens, 60 Britanniques, 4 Sri Lanka et 29 Soudanoises. La MINUSMA n'a pas été informée de la présence et du nombre de NSE de la Côte d'Ivoire. Cependant, en recoupant des documents internes, la MINUSMA estime que le détachement ivoirien s'élève à 50 hommes en femmes et femmes. La MINUSMA a initié un recensement des NSE dans tous ces contingents afin d'obtenir des chiffres exacts. La mission partagera les conclusions de ces vérifications une fois qu'elles seront établies. La mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation du Mali remercie le ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale de la République du Mali pour son aimable coopération et saisit cette occasion pour lui renouveler des assurances de sa haute considération. Bamako, le 22 juillet 2022.